بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا. اللهم صل على الموصوف بالكرم والجود ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. أما بعد، أيها المسلمون والمسلمات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام جماعة لجل كجهلو لامل كجهلو شيء أني مسودم سه أني مبكرة ملكنا أني ملكوكا أمي على فوق على بركة على ولمن الله على بلا جنكا على ما سبحان الله سبحانه وتعالى ركو على أقل كنا بسمن كنا فوق بركة كولمن دو كذا دفرنا نموكا hukum konnana amba foye aw bismillah aw tare ama mekun awa jamuka mandi konnana jamuka min aw tednanya ka mali kono ani mali koka ne amba wele ko don ba ka kene walma wadul kala ka kene dogo ku semeni ami don maga do bismillah nga tabale norma banka hukum konnana BMS TV si norma ban kono am fa nan kramo ke anama ustaz ba fadilatu Sheikh Umar Jaradit Mobo kabo nyama koro Zavia Misriba Almando ami ala fo ala barkada ale be bambolo bidema sijo norma ban kono anaka kalando anaka Misri mawbena na mu be fo ko be wala nyando inshallah ante kuma janya amba fo aga ni taji eme aga partager ko so wa ga mi ga baranke awde amina kuma di anga ustaz Bama Fadilatu Sheikh Umar Jaradit Mobo aba to na jamu fo ana soro krengre ko fe amdo anga mawdu rono bi mawdu te dore amina buli tijani tijaniya mu fena suga e trasra jumendo ibe ala sirna sira jumon fe an ala taw Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam o kum konna na amina kuma da mate kuma je assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala. Ko wani jamu Umar Jaray obo lo mobo kabo mopti mais c'est ça Misiri jora kadi ama ambla a nyamoya la no masjidu fayda to tijaniya ya fle 10e kerefe 10e police so 10e fanfe donc ambe bamako ni watina o hukumu konnana inshallah alhamdulillah wa kafa wa salatu wa salamu ala al-mustafa balma aslano balma BMS TV tele la jabal bela jene malikono ani malikoka ankelen ko ka kuma nyabla kuma di anga karamo ko ma Fadilatu Sheikh Umar Jaradit Mobo nyama ko Zavia Almamindo ka nyashi dizam machoy anga mshogorba nyuma amba fo ka barkada ka wala nyando ame folike tijana Sheikh bela jene nan watinna ka balma msofo ne Sayyid Abdul Nya se fo Zavia kono ame kuma di Fadilatu Sheikh ma ka tamene wala da inshallah. Alhamdulillah rabbil alamin والصلاة والسلام على رسول الله ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ورضي الله عن شيخنا الختم أبي العباس أحمد بن محمد التجاني وعن خلفائه وعن وسيلتنا شيخ إبراهيم ياس وعن دوحتنا الفينان الشيخ محمد العربي بن يوسف وعن خليفته نسأل الله الحفظ والأمن والرفعة وطول العمر لخليفته الشيخ محمد شفيع. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أما فو على تنو كوفي parce que ababu damna ni o ala tanu ndo wa bilabani odi parce que ala doko huwa alladhi hamida nafsahu bi nafsihi alif wa bi ayati tanu naire muna ya
kanu fɛn wɛrɛ fɛ a ye fɛn wɛrɛ min dilan o de kɛra an-nurul muhamadiyya n'o de tun tora k'a fɔ ahmadu rabbi o de kama i b'a ye nabi ɲuman laban min nana ka na alakira ko fɔ sallallahu alaihi wasallam n'o ye sayyidina isa ye a ko inni rasulullahi ilaykum mubashiran bi kalimatin mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi ahmad a ko ne bɛna aw nisɔndiya ni kira dɔ nali ye a tɔgɔ ye ahmad parce que alakira dɔnnen don ala ka hadara kɔnɔ sanfɛla la k'a fɔ ko ahmadu de don donc seli kelen kɔfɛ o ahmadul bashir ka an bɛ diɲɛ ɲini a ka sahabaw bɛɛ lajɛlen ye khulafa ar-rashidinaw ani asharatul mubashirinaw ani ahlu badri ni ahlu uhud ni hunayni ni fathu makka jamakulu bɛɛ lajɛlen an ka foli b'a bɛɛ an ka diɲɛ ɲini bɛ a bɛɛ lajɛlen an bɛ diɲɛ ɲini an ka sheikhu ye n'o ye sheikh ahmad tijani ye ani an ka sheikhu n'o ye sheikh ibrahim yasi ye an bɛ diɲɛ ɲini an ka sheikhu ye n'o ye sheikh muhammad al-arabi ye ibn yusuf radiyallahu anhu ni an ka wasilaba ye ka taa sheikh ibrahim ma an bɛ diɲɛ ɲini an ka sheikhu ye an bɛ ala deli ala ka sini kɛnɛya d'a ma n'o ye sheikh muhammad shafi ye ale ye sheikh muhammad al-arabi ka khalifa ye bi ko bɛɛ nun turulen don ale de la bi ala ka sini kɛnɛya d'a ma donc i ye ɲininkali min kɛ an na ko ka tijaniya ɲɛfɔ a kan ka ɲɛfɔ mais tijaniya bilama hali ni a ma ɲɛfɔ a donbaw bɛ don parce que n'i ye tijaniya yɛrɛ jateminɛ yani an ka don ale mawdugu kɔnɔ directement an bɛ segin kɔfɛ dɔɔni ka segin kɔfɛ dɔɔni ka taa alakira fɛ yen sallallahu alaihi wasallam parce que alakira de nana ni diinɛ in bɛɛ ye ni diinɛ in bɛɛ ye a sabatira k'a fɔ alakira ye diinɛ tilan 3 tranches tilayɔrɔ 3 o diinɛ bɛɛ kulukutu a y'a tilan tilayɔrɔ 3 a y'a kɛ islamu wa imanu wa ihsanu allahu akbar islamu a ye mun fɔ o la a ko i ka seli shahadu fɔlen kɔfɛ i ka seli i ka so i ka hiji i ka jaka kalimatu shahada 2 fɔlen kɔfɛ i ka seli jɔ i ka so i ka hiji i ka jaka k'i ye silamɛ ye donc o silamɛya in n'i y'a ye a ye fɔli a y'a daminɛ ni fɔli ye ka tila ka baara dɔ tugu a la o baara in kɔfɛ a ye taskiya dɔ tugu a la n'o ye sun ye o kɔfɛ a tilala ka taskiya wɛrɛ tugu o la n'o ye zaka ye olu bɛɛ ye k'i sanuya k'i tilen k'i di ala ma ka min koro a sabanan o ye hiji ye an bɛɛ faama ni fantan ni sebaatɔ ni sentan banabaatɔ ni kɛnɛbaatɔ n'aw sera hiji kɛnɛ kan aw bɛɛ ye kelen ye ka kiyama misaliya di an ma ka mɛn diɲɛ kɔnɔ donc n'i ye o bɛɛ jateminɛ i bɛna ye baara de b'a kɔnɔ shahadu a bɛ fɔ ni da ye shahadu 2 a bɛ fɔ ni da ye o ye nɛn ka éducation ye o de kosɔn i b'a ye tuma dɔw la adamaden yɛrɛ bɛ shahadu fɔ k'a sɔrɔ a m'a dɔn hali a ye min fɔ fɔlɔ a ma dɔn a ye min fɔ a bɛ k'a fɔ da la a bɛ k'a fɔ a tigɛ dusukun na o de kosɔn ala b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna a ko arabu b'a fɔ ko an ye limaniyara a ko ayi aw ma limaniya fɔlɔ a fɔ k'aw ye silamɛyara o de kosɔn a ye shahadu 2 fɔ o ye babu fɔlɔ de ye o babu ye babu éducation de ye lamɔni babu de don éducation n'i bɛ lamɔni kɛ lamɔni bɛ daminɛ depuis denmisɛnniya waati n'i bɛ denmisɛnnin lamɔ denmisɛnniya waati la n'i taara n'a ye kalan na fɔlɔ u bɛ mun k'a la u b'a dege kuma na u b'a dege kuma minnu na est ce que a bɛ kuma ninnu nafa b'a kan o waati a dɔw yɛrɛ a t'u kɔrɔ dɔn parce que u b'a fɔ ko an ka par exemple an ka misaliya ta anw ka école kalan kan yan n'i taara i b'a fɔ ko jardin na ko maamɛ voici maamɛ ça veut dire quoi est ce que o nafa dɔ bɛ denmisɛnnin kan mais mun de don
c'est pour que k'a nɛn dege dɔrɔn a bɛna kan min fɔ yen k'a nɛn dege o la fɔlɔ yan'a k'a dɔn a bɛna kan min fɔ nafa min kan ka sɔrɔ a la baara min kan ka kɛ donc o kama ala fana y'a daminɛ ni o éducation ye i bɛ diɲɛ fɛn o fɛn na a bɛ ala ka baaraw de ladege donc o éducation nɛn éducation ye an b'a daminɛ ni o ye farikolo la o la i nɛn bɛ dege shahadu ala ilaha a y'a fɔ shahadu ala ilaha aw kɛra silamɛ ye san 10 ala kɛra yɛrɛ ko la sallallahu alaihi wasallam 10 ans seli tɛ yen sun tɛ yen hiji tɛ yen jaka tɛ yen foyi tɛ yen n'i y'a fɔ shahadu ala ilaha illallah shahadu muhammad rasulullah i donna o y'i donnen donc i b'a dɔn k'a fɔ éducation de don o éducation kɔfɛ sisan parce que éducation bɛ kɛ kun min kama i bɛna don o babu de kɔnɔ parce que éducation min don ka taa ni ye spiritualité de la o de ye ala ko ɲɛdɔnni sira kan a bɛ fɔ o de ma limaniya o de kama ala kɛra ye deuxième tranche min di an ma a ko al-imanu billahi wa malaikati wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadar a ye jɔyɔrɔ 6 di a la mais n'i y'o jɔyɔrɔ 6 in bɛɛ lajɛ i bɛna sɔrɔ baara tɛ yen est-ce que baara dɔ bɛ yen a ma baara tɔgɔ fɔ a ko ka da ala la ni mɔgɔ dara ala la i bɛ mun ye i b'a ye mun i b'a ye wa e b'a ye mɔgɔ wɛrɛ b'a ye wa ayi hali ale min y'a dara ala la yen n'i ko a k'a ɲɛfɔ a tɛ se k'a ɲɛfɔ mais a kɔni b'a dɔn k'a fɔ a b'a dɔn ni yɔrɔ min ye a b'a santi ni yɔrɔ min ye o de y'a dusukun ye o de kosɔn ala kira b'a fɔ mudghatun fil jasadi iza salaha salaha al jasadu kulluhu parce que limaniya bɛɛ bɛ taa sunturu o dusukun kelen de la da ala la da mɛlɛkɛw la ne hakili la tuma min na ni mɔgɔ min tɛ silamɛya kɔnɔ n'a bɛ fɛ ka don n'a donna ni shahadu ye n'o ye seereya ye a b'a sɔrɔ a dara ko dɔ de la o parce que e min y'a lakala ye i ka lakali cogo fɛ wala i yɛrɛ lahalaya fɛ a sɔnna i ka ko ye a tugura kɔ i ko a ma bɔ n'i bɛ fɛ ka tugu a kɔ i don da ye nin ye dɔɔni nin ye donc ni a dun i b'a sɔrɔ a dara fɛn dɔ de la mais a dara fɛn min na yen o danaya misaliya b'i n'a fɔ mɔgɔ min ye fɛn ko mɛn i dara la mais ani maa min y'a ye ka da la est ce que olu ka danaya fila ye kelen donc mumini ka danaya ni silamɛ ka danaya ni olu y'a différence ye mumini ka danaya ala la ni al-imanu billahi min bɛ fɔ yen sisan o misaliya bɛ n'a fɔ n y'a ye ni silamɛ ka danaya o misaliya bɛ n y'a mɛn ko ala ye kelen donc ولا سيسا ابن تانيا في أبافو أن تعبد الله الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه إن لم تكن تراه فإنه يراك نيري درسو چاما نباكونا مي كما كان دما درون نجو donc درسو چاما منو باكونا أدو يري نيه كما يري تاني كسكي بنا سلو كما يندمنا يري ما لبنا يندي الله أكبر أن تعبد الله كأنك تراه إذا ألبتو إنا في يبالا ني يتعالى أن يبينا إترامي ني كما يري بجزم يبنا يكا في مبوين مونا o ibi point kelen min de o point kelen sisa o de nyimi fe ko de segi kata nyimi fe soro o de kono dina de dafa yi wa an la nyimi mu ye ni kuma in bela o de ka nyira ila limaniya mɔgɔ baara kelen min sɔrɔla ala kuranna bɛɛ ɲininkara baara min sɔrɔla ala ni ala ye yamaruya d'a ma k'a ka baara min kɛ o de ye ala ko suma ye ya ayyuhalladhina amanu naam i t'a mɛn silamɛya i t'a mɛn kuranna fansi k'a fɔ ya ayyuhalladhina aslamu ya ayyuhalladhina aslamu a ye nin kɛ ayi ya ayyuhalladhina amanu يا أيها الذين آمنوا بارا من الدوما كتشايا بتاسرو ذكر دودو يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم من ذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب الله أكبر donc على كسما أدونا كافو أودي مؤمن كبارة الله أكبر o de kosɔn ala kira sallallahu alaihi wasallam ni mɔgɔ minnu ma ka diinɛ parti dɔ faamu u bɛna kuranna aya dɔ ta ka
tasiraw kɛlɛna a ye o kuranna aya nin jumɛn ko ala ko al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan ko ala ko k'a ye diinɛ dafa ko foyi tɛ fara kan tuguni ko mais ala kɛra dun ma a ma tijaniya kɛ a ma kadiriya kɛ a ma chazeliya kɛ donc nin ye bidaya kow de ye bon i b'a dɔn ala fana ye adamadenw tilan kulu saba ala ye adamaden tilan kulu saba kuranna yɔrɔ caman na a y'a tilan birabi nasi la a ko qul a'udhu birabi nasi maliki nasi ilahi nasi a ye nasi saba fɔ mais a ye nasi saba kelen-kelen min bɛɛ fɔ a y'a tɔgɔ spécial dɔ de ta ka d'a kan rabbi nasi maliki nasi ilahi nasi maliki ni rabbu ni maliku ani ilahu a bɛɛ t'ale kelen ye tɔgɔ ye mais pourquoi a ye tɔgɔ ninnu différencier ka da nin kulu saba in kan ça veut dire que nin kulu saba kelen-kelen bɛɛ ka dɔnni de tɛ kelen ye u ka ɲinifɛn fana tɛ kelen ye mais a bɛɛ ye diinɛ kelen de kɔnɔ a bɛɛ ye nasu kelen de ye o nasu kelen de ye jumɛn ya ayyuhan nasu ubudu ya ayyuhan nasu ubudu ninnu de o ibada kɛbaw de ala ye olu de tilan yɔrɔ la maliki nasi birabi nasi a ye rabu de fɔ yen yɔrɔ la o ye lamɔni ye ma min ye lamɔni masa ye fɛn bɛɛ bɛ lamɔ ma min ka masaya kɔnɔ o de ye rabu ye maliki nasi ma min ye masaya tigi ye masaya tigi munna masaya fɔra o yɔrɔ la parce que adamaden a ka ca ala fɛ i bɛ étape saba de kɔnɔ denmisɛnniya kamaleniya makɔrɔbaya bon denmisɛnnin a mako bɛ lamɔ na lamɔ kɔnɔna na busan gosili bɛ yen lamɔ kɔnɔna na bagabagali bɛ yen mais kamaleniya kɔnɔna na ni koroni tɛ a tɛ ɲɛ donc koroni jɔn de bɛ koroni kɛ masakɛ donc o kosɔn a y'a tɔgɔ masakɛ tɔgɔ in ta k'a bila yen malikul kahhar donc tuma min na ni i nana se mɔgɔkɔrɔbaya lama ma o b'a sɔrɔ i ye denmisɛnniya kow kɛ ka ban i ye kamaleniya giriw bɛɛ kɛ ka ban sisan i bɛ mɔgɔkɔrɔbaya kɔnɔ o b'a sɔrɔ basigi nana o tuma de i bɛna ala ɲini daminɛ n'i y'a jateminɛ i b'a sɔrɔ a ka ca ala fɛ adamaden mana yaada cogo o cogo kaba yɛrɛ la cogo o cogo a b'a si bɛɛ kɛ n'a sera mɔgɔkɔrɔbalama ma i b'a ye a bɛ taama dɔɔni dɔɔni a yɛrɛ bɛ taa misiri taasira ɲini o yɔrɔ de la a bɛ misiri taasira ɲini o yɔrɔ de la a b'a ɲini ka se suran dɔw la a kun tɛ se minnu na a to hakili la suran ninnu kalanni ye retard ye o tuma de a bɛna ɲɛɲini donc ilahi o yɔrɔ la ala bɛna a yɛrɛ présenter la ni ala y'a ye o yɔrɔ la ilahi nasi donc ni adamaden kulu tilantɔ de don a b'u tilan yɔrɔ jumɛn tuguni a b'a fɔ minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah na'am nin yɔrɔ a ye nin aya fila tuguni kɔ ayna alladhina yuriduna minnu ye ala ɲini olu ye jɔnw ye nin yɔrɔ la sisan i bɛna ala ko sumabaw ka place ye nin yɔrɔ de la ala y'o fɔ min a ko محمد صلى الله عليه وسلم واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه الله أكبر ala ɲinibaw filɛ yan ala ɲinibaw bɛ sɔrɔ ala kosuma yɔrɔ de la minnu ka ala kosuma bɛ kɛ sabahan wa masa'an صباحا ومساء الله أكبر يسبح بكرة وأصيلا نعم واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي من على قسم الصوم جونا الله أكبر donc min bɛɛ faamuna ala kira ka diinɛ na sallallahu alaihi wasallam ani ala kira yɛrɛ ye seereya minnu kɛ kuranɛ ka seereya kɔfɛ don dɔ la sahabaw sigilen don u b'u ka baro la kira ka da la kira tulo b'u la u bɛ baro kɛ u bɛ ka diinɛ kow tɛrɛmɛ n'u ye diinɛ parti o parti ta u bɛna sɔrɔ u b'a fɔ ko nafolotigiw ye danni kɛ nin yɔrɔ la nafolotigiw ye danni kɛ nin yɔrɔ la nafolotigiw ye danni kɛ nin yɔrɔ la anw fantanw nin yɔrɔ ye nin ye silamɛ la u b'a yɛrɛ k'a fɔ anw fantanw tɛna se ka danni kɛ cogoya si ala kira bɔra sallallahu alaihi wasallam kana u sigilen sɔrɔ o la a ye mun f'u ye a ko ala unabbi'ukum bi khayri a'malikum wa azkaha inda malikikum
وأرفعها في درجاتكم وخير لكم من إنفاق الذهب والورق وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم فيضربوا أعناقكم قالوا بلى يا رسول الله قال ألا وهي ذكر الله عز وجل الله أكبر أقول صحابنا أنتنا فين أو بي على كوسما أو بي سميا سوف من هذا المفهوم بقى min baw surna ala la ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan wa min ka fisa aw ka nafolo sɔrɔ k'a di ɲɛjugu ɲɛɲuman na wa min ka fisa aw ni juguw ka bɛn n'an b'a fɔ zirwatu sanamil majid al jihad min ka fisa o bɛɛ ye ko an t'o fɔ ye wa o ko bala ya rasulallah ko ala kira sallallahu alaihi wasallam ko ka d'an ye kosɛbɛ a ko de ye ala kosuma ye depuis o kɛra sahabaw ye ɲɔgɔn dan daminɛ ala kosuma na dɔw bɛ segi fa bɛlɛ la ka segi kelen lankolon ta k'a jate subhanallahi hakɛ min ka di ye walhamdulillahi hakɛ min ka di ye sɔli hakɛ min ka di ye bɛɛ ye o kɛ waati bɛ taa waati bɛ na nka bɛɛ tɛ se ka yaala ni segi ye espérance bɛ na o espérance nana o de ye kɔlɔsiw ye dɔw tariku dɔw la ko mɔgɔ fɔlɔ min ye kɔlɔsi to ka tamarokolo to ka kɛ kɔlɔsi ye ko ye an ba Fatima ye alayhi salatu wassalam al-Batuli donc ko o de fɔlɔ ye kɔlɔsi to bon a ye kɔlɔsi to mun kama parce que a tun bɛ ala kosuma min kɛ a mago bɛ jate dɔ de la jate ye combinaison de ye toujours ala ka da ninnu bɛɛ combinaison de b'a la a ka gundo bɛɛ da combinaison de b'a la o de kosɔn a b'a fɔ wa ahsa kulla shay'in adada donc ni ala ye jate ka fɛn bɛɛ jate k'a calculer k'a résultat bila n'i bɛ fɛ ka a fɛn in sɔrɔ dɔrɔn e ka o résultat in ɲini bani e ka o numéro in kɛ ka ne ka da composé n'a da composé ni ala tɔgɔ in ye dɔrɔn a bɛ dɔn ala ye donc o kɛra min na sahabaw y'u girinna ala kosuma kan sisan n bɛna taasiraw bɔ yɔrɔ de fɔ e ye taasira bɔ yɔrɔ nin yɔrɔ la ni maa minnu m'a faamu sahaba bɛɛ ye ala tɔgɔ dɔ minɛ ka i sɛbɛ don a la minnu ta kɛra gundo la olu kɛra minnu ta kɛra bange na olu ta kɛra mais min ta kɛra bange na fo hadisaw y'a sɛbɛn o ye Sidina Ali ye karamallahu wajhahu wa radiyallahu anhu Sidina Ali nana ala kira fɛ yen sallallahu alaihi wasallam a ko kira n bɛ fɛ sisan i ka fɛn di yan n bɛ maa tɔw dan ni min ye parce que ala ko courage b'a la a ko kira ko a ma ko a ka ala ko suma ka caya a ko kira ko sisan an bɛɛ bɛ nin kɛ o n cayara sisan ala ko suma b'a ka ca kosɛbɛ sisan ako ni ka ala kosuma ako kira bɛɛ bɛ ala kosuma ako bɔn la ilaha illallah fɔ ka caya ako kira ko bɛɛ bɛ la ilaha illallah fɔ o kira ko a ma ako naya anana ako bɔn ne bɛ ɲɛ bɛ cogo n bɛ la ilaha illallah fɔ ka n kan kɔrɔta siɲɛ 3 e fana bɛ segin a kan siɲɛ 3 taasiraw bɔ yɔrɔ filɛ talqini daminɛna ala kira fɛ cɛ fɔlɔ min na bange na kɛnɛma o ye Sidina Ali ye Allahu akbar o de la wurudi tɛ se ka d'i ma fiyewu f'i ka taa mɔgɔ dɔ ka talqini kɛ i y'a la i k'a minɛ dɔ bolo bon hali o yɛrɛ ka bɔ yen hadisul qudsi ni kuranna a bɛɛ tɛ ala ka kan ye an k'a fɔ k'ala Allahu wa k'ala Rasul mais e bɛ sariya tigi jumɛn dɔn min ko seli bɛ daga ni hadisul qudsi ye e b'o dɔ dɔn ayi i k'a dɔn munna ala ka kan tɛ wa munna seli tɛ kɛ n'a ye i b'a kun dɔn parce que kuranna minɛna ala kɛra ka karamɔgɔ de la Jibril Allahu akbar mais hadisul qudsi minɛna ala yɛrɛ ni ala kɛra cɛ karamɔgɔ tɛ yen Allahu akbar donc pour que ala k'a yiri la k'a fɔ min bɛ minɛ karamɔgɔ la barika bɛ o de la ka tɛmɛ i ye min ta i yɛrɛ ma ko parce que kuranna don ala ka kan don mana yɔrɔ min ta ka wurudi a ka ɲi i bɛ baraji sɔrɔ sabu i ka kuma latigɛ tɛ hali ka kuranɛ kalan i yɛrɛ ma ka sɔrɔ i ma minɛ maa dɔ la i b'a sɔrɔ a ma nɔgɔ f'i ka taa dɔ de fɛ yen k'a minɛ k'a ɲɛ f'i ye donc alhamdulillah Sidina Ali ye wurudi minɛ ten ale o wurudi kelen gundo ni ala kira ye ɲɛ datugu k'a d'a ma ale fana ye ɲɛ datugu k'a minɛ ala kira bolo ale ye o gundo kelen de di a ka kalanden ma Hasanul Basri a y'a di Hasan ni Husaini ma a ka kalanden bɛ yen n'o ye Hasanul Basri a y'a d'o ma Hasanul Basri ye ala kira ka lamɔden dɔ ye Hasanul Basri dɔw yɛrɛ ko
alakira muso dɔ dun bɛ yen o de ye sin d'a ma a ba fatule donc mais o dira alakira ma sallallahu a dira Seydina Ali ma i n'a fɔ kalanmɛ donc a y'o den gundo di o ma o y'a di Habibul Ajami ma o y'a di Maruful Karhi ma o y'a di Dawuda Tayi ma o y'a di Serin Saksi ma ka na di Sheikh Junaidi ma a selen Sheikh Junaidi ma o tuma de maaw y'a dɔn jaa diinɛ girin-girinba in bɛɛ i ka se a nafamayɔrɔ la k'a nafa ta tɔw bɛ san kɛmɛ boli kɛ fɛn min nɔfɛ e b'o de sɔrɔ kalo kelen kɔnɔ wala i b'a sɔrɔ tile kelen kɔnɔ wala i b'a sɔrɔ ɛri kelen kɔnɔ n'i ye o fɛn min sɔrɔ maaw y'o dɔn tuma min bɛɛ girinna mɔgɔw hakili la ko sufiya daminɛna ale de la Junaidi la a daminɛ Junaidi la sufiya daminɛna ahlu sufa de la ahlu sufa ye alakira ka muridu fɔlɔfɔlɔw de ye olu de ye alakira ka zawiya kalanden fɔlɔfɔlɔw ye zawiya min tun bɛ alakira ka misiri kɔnɔ a kalanden fɔlɔw ye ahlu sufaw ye ala ko alakira ma olu de la wasbir nafsaka ma'a allazina o allazina min o ye ahlu sufa de Allahu akbar donc olu de ye alakira ka tile waati minnu ye sufiya branche ta alakira fɛ depuis o waati ka balo ni a ye Seydina Ali bɛ o kulu in de cala radiyallahu anhu donc a nana se o ma sisan a yɛrɛ kɛra a cɛw cayara a soboli kɛnɛbaw tigiw cayara parce que alakira tiɲɛtabaw bɛ bɔ olu de la al ulama warasatul anbiya a ti bɔ kalanbaw la dɛ a bɛ bɔ dɔnnibaw de la dɔnniba ni kalanba fɛ dɔnniba ni kalanba alakira nana kalanbaw sɔrɔ yen mais a ma fɔ ko alakira ma ko nabi y'o min ye wa kira kunfin kira don ale ye minnu kalan ninnu a ye dɔnni di minnu ma ninnu olu tun kalannen tɛ wa n bɛna misaliya kelen d'i ma pour que i k'a dɔn k'a fɔ kalan ni dɔnni ye fɛn fila de o coronen don ɲɔgɔn na kalan ni dɔnni b'i n'a fɔ garisigɛ ni baara mɔgɔ dɔ bɛ baara kɛ e bɛ marchandise min feere a b'o ɲɔgɔnna de feere mais ale bɛ kɛ waritigi ye k'i to kalan fana bɛ ten i b'a sɔrɔ e ni maa bɛ don ekɔli la bɛɛ bɛ kalan kelen kɛ mais a bɛ dɔnni sɔrɔ i b'a sɔrɔ e ta danna kalan de ma donc fɛn bɛ don ala y'a gundo coro ɲɔgɔn na donc i b'i cɛsiri ni i bɛ nin sɔrɔ a nɔfɛ o de kosɔn ala b'a fɔ bal huwa ayatun bayyinatun fi suduri ladina utul ilma dɔnni dira minnu ma a maralen don dɔnni maralen don olu de dusukun na o de kosɔn tuma min na alakira bɛna dɔnni di ale ma a ɲɛ bɛ tugu parce que dusukun fila de bɛna ɲɔgɔn ɲɛ sisan ka communiquer ka connecter ka sɔrɔ ka transfert kɛ ka sɔrɔ e bɛ tɛmɛ e t'a dɔn ko kɛra mais u fila min y'u ɲɛ datugu olu b'a dɔn ko min kɛra o t'a lakale n'e fana bɛ fɛ k'a lakale e fana b'i connecter de o yɔrɔ in de la donc o kɛra min na ka na jama caya k'a caya k'a caya n'a fɔra ko kalanba ni dɔnniba tɛ kelen ye nin yɔrɔ de don donc dɔnnibaw olu ye arrasikhuna fil ilmi o de kosɔn alakira b'a fɔ sallallahu alaihi wa sallam aksaru munafiqi hadhihi al umma qurra'uha a ko nin mantɔn munafiki sɔ caman y'a kalanbaw de ye subhanallah a munafiki sɔ caman y'a kalanbaw de ye parce que i b'a sɔrɔ i ye fɛn dɔ kalan e y'a kalan ka ban peut-être e kɛlen bɛ ka kalan in kɛ i n'a fɔ i ka jagokun de mais limaniya yɛrɛ kelen t'a kɔnɔ pratique kelen t'i bolo i ka kalan in kɔnɔ i ka kalan ye min ye donc a kɛkun ye i ka fɛn min sɔrɔ gundo min sɔrɔ yen n'o gundo in ma sɔrɔ a la dɔrɔn a kɛra foroko jalan ye donc ni foroko bɛ barika sɔrɔ ni foroko kɔnɔfɛn de nin ye barika don kalan na dɔnni de ye barika don kalan na parce que o la kalan ye dɔnni foroko de ye kalan yɛrɛ tɛ dɔnni ye o de y'a to i b'a ye dictionnaire tigi min ye dictionnaire dilan mun jiri dilan a b'a fɔ arrajulu alladhi yaz'umu annahu nabi ko cɛ min b'a kunna kuma fɔ k'a fɔ k'ale ye kira ye mais ale de ye arabukan dictionnaire dilan mais a ma sɛbɛn hali sini k'a fɔ ko ala ka kira don a ko yaz'umu donc ala ka faamuya di amin ya rabbi o la taasiraw nana ka na bɔbɔ ɲɔgɔn na ten ka bɔbɔ ɲɔgɔn na cɛ dɔ b'a minɛ cɛ dɔ bolo cɛ dɔ b'a minɛ cɛ dɔ bolo f'a nana se Cheikh Ahmed Tijani ma kuma kuntala surunya kosɔn donc a sera Cheikh Tijani ma Cheikh Tijani ye jɔn ye
شجعنا نبي الحمد لله رب العالمين الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على المصطفى أبلما أسلم أبلما DMS TV جاكان سما تلبرا بلا جني ملكنا أني ملكورا أما أبفوك أببركة داك أبب ولا نماندا كأقول لا جي كافو أنا نبدأ مغبا أنا نوصل بفضيلة الشيخ عمر جراد موبو نما برو ديزم كاري زاوية المنبادو don daga bado amba foga wala mano ale de bambulu koro amela bul tijani ade ganga yana la se angana do introduction mun ngona folo daga bul na badinga kono ama se tijani are wala na ma folo ama se shartu ma folo ama se awum sen toma al sale de bambulu koro ka hagla jiga be DMS TV si de norma ba bolo sran fa inshallah sa ma yulu alhamdulillah donc chaque tijani est joyeux parce que ni ya me ibi chefo ba fo ko ni aka tasiraye il va se faire yɛrɛ dɔn Cheikh Tijani Sherifido ala kɛra mɔden do Shariful Hasani do Sherifu ye fila ye Husseini bi Hasani parce que olu de ala kɛra u fila de ala kɛra ka sibtu ye sibtu ye Rasulillah sallallahu alaihi wasallam o Cheikh Tijani a mɔkɛ de nana sigi Algérie a Ɲamadi dugu la a mɔkɛ bɛ sigi yen tuma min o y'a sɔrɔ Algérie o dugu in tuma bɛɛ kɛlɛ de b'a ci b'a dɔn fɔlɔ an ka fɔlɔ ninnu na kɛlɛ bɛ dugu ci pewu bɛɛ bɛ yɛrɛ kɛ f'u bɛ taa sigi yɔrɔ wɛrɛ dugu wɛrɛ bɛ taa sigi tuguni donc Ainamadi kun ye dugu ye dugu min cira a siɲɛ 4 de bɛnna ni Cheikh Tijani mɔkɛ nali ye bon depuis ale sigira ye Ainamadi ma ci tuguni fo bi n'o ye Salim ye donc o Salim min sigira ye n'o ye Cheikh Tijani mɔkɛ 4nan ye ale sigilen ale tun ye waliju ye ala ka walijuba don dɔnnibaw ko a ye san 27 de kɛ a ɲɛda ti bɔ kɛnɛma danfɛn ɲɛ ti da ɲɛda Allahu akbar a tun bɛ walijuya martaba dɔ kɔnɔ a mɛnna a kɔnɔ kosɛbɛ parce que dɔw bɛ mɛn martaba dɔ la kosɛbɛ u bɛ mɛn u ma dépasser dɔw bɛ mɛn boîte dɔ kɔnɔ u ma taa ɲɛfɛ o b'a sɔrɔ a bɛ giriya u ma yanni u k'a gérer hakiligoya sababu walima hakiligoya sababuya tɛ adamadenw capacité de nɔrɔ c'est-à-dire dusukun min bɛ nɔrɔ ta ani farikolo min b'a ta a ka capacité ka se k'a contenir f'a ka tila ka adapter a la ka tila ka avancer a bɛ kɛ o de bɛ gɛlɛya dɔw ma joona o de y'a to dɔw bɛ mɛn a cycle kɔnɔ u bɛ to k'a gérer dɔɔni ale ye san 27 de kɛ o jɔyɔrɔ in na ni mɔgɔ ɲɛ dara a kan i ɲɛ mana bɔ a la hali minute kelen i ni bɛ tigɛ a kan kojugu fɛ i ni bɛ tigɛ a kan kojugu fɛ i tɛ se k'i ɲɛ bɔ a la fiyewu donc o kama pour que a kana mɔgɔw tɔɔrɔ a y'a dɔn a sera yen tuma min a ye disa ɲini k'a don a ɲɛda la u b'a tɛgɛ minɛ ka taa misiri la a bɛ seli u b'a tɛgɛ minɛ ka n'a ye ka so tuma dɔ a bɛ disa bɔ a ye san 27 o ye Cheikh Tijani ɲininka o la ko sala an bɛ maa ye o kɛra e la ko e jɔyɔrɔ ma se o ma ko ayi ko ale bɛ ka taa yɔrɔ min ye nin ye jɔyɔrɔ fitinin de ye o la o de y'a to ale ye nin tɛmɛ o bɔ a kalama yɛrɛ subhanallah mɔgɔw ka capacité tɛ kelen ye a bɛ n'a fɔ e bɛ voiture kɔnɔ min ye 300 km à l'heure ye ne bɛ babi kɔkɔrɔnin kɔnɔ n'a fɔra k'an ka taa Segu ne bɛ min kɛ Segu sira kan ne bɛ min k'a kan o tɛ kelen ye Mercedes tɛ kelen ye i b'a dɔn o tɛ kɛ kelen ye dɛ voilà donc capacité de vitesse spirituelle o de bɛ adamadenw dépasser dunia ye donc Cheikh Tijani ko k'olu tɛmɛna nin jɔyɔrɔ min na u ma bɔ a kalama donc o kama o Cheikh Tijani mɔkɛ min sigira yen Cheikh Tijani nana sɔrɔ o dugu kelen kɔnɔ yen o Cheikh Tijani sɔrɔlen balimaw tun b'a la musow tun b'a la donc mais ale depuis a denmisɛnninma a san 7 a ye kuranna kalan k'a ban k'a durusi par cœur parce que kuranna durusili a n'a durusili par cœur ça fait deux c'est vrai parce que k'a durusi par cœur a bɛ n'a fɔ ni e ɲininkara Fatiha la cogo o cogo i bɛ se k'a fɔ mais est ce que i bɛ se ka kuranna tɔ fɔ ten voilà mais Cheikh Tijani kun bɛ se ka kuranna tɔ bɛɛ fɔ ten i n'a fɔ e bɛ se k'i ka Fatiha fɔ cogo min fo de ma par cœur donc Cheikh Tijani ye o adapté k'a to a san 7 la a bɛ taa se san 18 ma tuma min o y'a sɔrɔ a ye cɛw ka dɔnni bɛɛ fara ɲɔgɔn kan cɛw bɛ
kalan kɛ ka min fara ɲɔgɔn kan nahu sira la balaga sira la arulu sira la fiqh sira la tafsiru sira la hadisa sira la Cheikh Tijani nin bɛɛ fani bɛɛ ka fɔ ɲɔgɔn na ka tila a san 17 a ma don san 18 kɔnɔ fɔlɔ 17 ans Allah nɔrɔ b'o kɛ nɔrɔ fanga bi o kɛ adamaden dɔw la donc parce que aw bɛ ka ale bɛ ka min ɲini a bɛ nin bɛɛ kɔfɛ e kan ka san 1000 boli ni e ye a tɔgɔ ye di tile kelen kɛ kilomɛtiri kelen na e bɛ se san 1000 na san donc ala ka faamuya di o la Cheikh Tijani nana ka na kɔrɔbaya tuma min ka na se dɔnni yɛrɛ ɲinini ma tuma min a ye kalan kɛ k'a ban tuma min a wulila ka dɔnni ɲini a ye kalan kɛ ka ban tuma min san 18 a tilala kalan na a wulila ka dɔnni ɲini a tilala ka dɔnni ɲini dɔnni bɛ ɲini cɛw kɔgɔdisi de la m'o de f'i ye wa bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm o tuma de a wulila ka cɛw nɛnɛ kelen kelen n'a ye cɛ min ko mɛn yɔrɔ min a bɛ taa e fɛ yen ka t'i nɛnɛ ka t'i ka gudow minɛ ka taa k'i ka kalanden ye a donna ka taa o don dɔnni bɛ munumunu jamana damaw de kɔnɔ o don a y'a bɛɛ munumunu ka taa fɔ Makan jamana na a sera Maka don min Cheikh Tijani radiyallahu anhu n bɛ y'a sɔrɔ Tijaniya ma d'a ma fɔlɔ a sera Maka don min o y'a sɔrɔ Ahmadul Hindi de tun ye walijukuntigi ye o yɔrɔ la Ahmadul Hindi o Ahmadul Hindi tun bɛ khalwa la a don mais Ahmadul Hindi ka khalwa kɔnɔna na Cheikh Tijani yɛrɛla la k'a bɛna na ko n'a nana ale de y'i tiɲɛtaba ye k'a sɔrɔ a denw bɛ yen a ka kalandenw bɛ yen a nana o y'a fɔ a ye ko a nana o y'a sɔrɔ a bɛ khalwa la a y'a fɔ a ka dakunajɔba ye k'a ka gundo bɛɛ ta k'a di a ma k'a ka taa nin di cɛ in ma ko i ti maa min bɛɛ yɛrɛ nin ye dunan de ye anw b'i bolo san joli ma ko n'a sɔrɔ a bɛ ne ka laɲini kɔnɔ n den filɛ tun b'a d'o ma mais nin tɛ anw ka laɲini ye dɔnni ye ala ka dɔnni de ye a minɛnw de bɛ ala bolo a b'a kɛ minɛn minnu kɔnɔ Allahu ya'lamu haysu yaj'alu risalatahu donc ne ka dɔnni tiɲɛtaba ye nin cɛ in de ye a y'a bɛɛ d'a ma mais Cheikh Tijani y'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan hali bi a bɛ min ɲini a ma sɔrɔ Abdullah taara Mahmudul Kurdi fɛ o bɛ Égypte o y'a sɔrɔ o don fana ye walijukuntigi ye Égypte mara la a taara o fɛ yen dɔw ko a ye khalwatiya minɛ o de bolo tariqatul khalwatiya a kɛra mukadamiya fɔlɔfɔlɔ min n'a ye baara kɛ ni a ye yɛrɛ yɛrɛ o de ye tariqatul khalwatiya ye sinon tariqa tɔ ninnu bɛɛ ye mukadamiya d'a ma mais a ma baara kɛ ni a ye mais khalwatiya a ye baara kɛ ni o ye a kɛra a ye waati jan kɛ o la mais a y'a ye k'a fɔ ale ka ɲini fɛn tɛ nin fana kɔnɔ o tuma de a ye khalwa don قصر عبد السمعون قصر عبد السمعون أبي تونسي ماروك تشي جغرافيكمان تابع exactement بي أبي سورة جمعنا donc قصر عبد السمعون أي دوكو كويس عن سبكة أتبكنا الله أكبر تاريخ دو بحفو كويس سانتا أنا ولو لكي de toutes les façons ay khalwa min do o khalwa konona de la ala kira nana kana hijabu bo sallallahu alaihi wasallam bon o bi mogo do kamana gwan ko kira fatule an Cheikh Tijani nale san bakere an san kemen bidu kira ka hijra an Cheikh Tijani nale san bakere ni kemen bidu donc ba do chaka ja chugo jalo ni kira bi se ka nyoko fa ka wurdi di ama bon ambe atigi hakli jiki amba atigi n'a sɔrɔ a bɛ faamuyali de ɲini an b'a f'i ye seli 5 min b'i bolo ye a dira ala kira ma yɔrɔ jumɛn sanfɛ jɔn de y'a to a bɔra 50 la ka kɛ 5 ye i b'a bɛɛ bɛnna ka bɔ Musa est-ce que Musa ka dugu ye Sankolo de ye ayi Sankolo 6nan Musa ni ala kira ye ɲɔgɔn ye de ala kira ɲininka ko sala i ma ye mun t'i ma ko a ye seli 50 di yan ko taa fɔ a ye ka ca a tora o tani ka segin na fa nana kɛ 5 ye a ko taa hali bi a ka 5 ye ka dɔ bɔ a la ala kira ko min maloya ka taa ni kɔni an bɛ taa an jija ni nin donc o kɛra o y'a sɔrɔ Musa yɛrɛ nali ni ala kira nali cɛ dugukolo kan o ye san 2000 de ye san 2000 o de bɛ Musa nali ni ala kira nali ni ɲɔgɔn cɛ o ye u ka dugukolo farikolo ye mais o ma ɲɔgɔn ye mais kira wɛrɛ bɛ Musa ni kira ni ɲɔgɔn cɛ n kɔ Isa bɛ yen Isa ni ale ye san 600
Isa ni ala kira sallallahu san kɛmɛ duuru ni san 70 dɔɔni a ti kɛmɛ wɔɔrɔ dafa donc mais ani Musa cɛ san 2000 donc o san 2000 kɔnɔna na n'a sɔrɔ ala kɛɲɛ ko bɛ yen Musa ni ala kira ko man kan ka ɲɔgɔn ye san 7 na mais e ka seli 5 ka kɛ 5 ye a kɛra o Musa in de sababuya la waati bɛ ka se kuma ka di kosɛbɛ an bɛ walanda kun fɔlɔ kuncɛ kumaw jɔyan donna nataw la halisa an ma don Tijaniya yɛrɛ kɔnɔ an bɛ bɔ la ka na charte 20 ni joli 27 a ka taga dɔɔni ni walanda kun fɔlɔ ye kuma kuncɛ kuma ni dugawu don kan ni ka numéro kɛrɛnkɛrɛnnen i b'a di parce que maaw bɛ k'i lajɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan inshallah yo kuma kuncɛ kumaw di an ma dugawu waati sera alhamdulillah waati y'an ta tɛgɛ wallahi n b'a fɔ ala ka faamuya di an ma ala ka an jidi diinɛ ye faamuyali de ye ni maa min ma faamuyali sɔrɔ o de bɛ kɛlɛ kɛ sinon kɛlɛ ko tɛ o kɛlɛ t'a la fiyewu ala b'a fɔ ala kira b'a fɔ sallallahu alaihi wa sallam man yuridillahu bihi khayran yufaqihuhu fi din donc a b'i la faamuya i ka diinɛ la donc ala ka diinɛ in faamuyali di an ma ni diinɛ in faamuyali sɔrɔla hali nin fɔɲɔgɔnya ba in bɛɛ bɛ ban an ni ɲɔgɔn cɛ n'a faamuyali sɔrɔlen de y'a to Maliki ni Shafi'i ni Ahmad Hanbal Abu Hanifa u bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ tile kelen kɔnɔ mais i bɛ taa ninnu kelen bɛɛ ka kitabu lajɛ i bɛ taa lajɛ Maliki b'a fɔ ko Ahmadu ye nkalon tigɛ k'a sɔrɔ u fɔra ɲɔgɔn kɔ yɔrɔ dɔ la. Musa kuma dɔnnibaga dɔw ko Shafi'i wa imamba naɲim dɔ la dɔ den ka furusiri tun bɛna kɛ k'a fɔ ko k'ale ka furusiri Hanbal ko k'a den ka furusiri den de ko k'a fa ma ne bɛ fɛ n ka furusiri ka kɛ ni Maliki ka taasira ye parce que k'o de ka d'ale mais olu ma ɲɔgɔn nɛni mais bi an ka bi tile dɔnnibaga n'an ko ka kan ka ko kɛ ni dɔnnibaga dɔ ka taasira ye kalanbaaw de don a kalanbaa de ka ca kuma bɛ dɔw kan inshallah o de kosɔn dɔnnibaaw ti ɲɔgɔn fɔ ɲɔgɔn kɔ kullu qad alima salatahu qad alima kullu unasin mashrabahu donc bɛɛ y'i ka jimin dangan dɔn kɛlɛ tɛ yen i b'a dɔn k'a fɔ ji mana bɔ yɔrɔ o yɔrɔ kɔji ni baji ni sanji bɛɛ ye ji de ye ni e ye kɛlɛ i ka kɛlɛ kɛtɔ ye ka kɔlɔnji dɔ kiritigɛ i b'a sɔrɔ i tɛ ji yɛrɛ lasan de dɔn ala k'an bɛɛ sababu ala ka an jidi ka faamuyali di an ma ala ka san wɛrɛ yira an na an ka mawludu sera ala ka san wɛrɛ mawludu k'an garisɛgɛ bi ala k'a kɛ an ka ɲagarili sira ye minnu ma faamu n'a ma se ka k'u ka ɲagarili ala k'a faamuya yira ala k'o dusukun dayɛlɛ u ka se k'a faamu ala ka jamana in basigi kɛlɛ ni fɔɲɔgɔnya minnu bɛ jamana in kɔnɔ ala k'a basigi an ka numéro ye 76 03 32 12 donc an b'a deli ala fɛ ala k'an bɛɛ sababu ma ni aw ka garibudeni ni aw ka kalandeni mankan ye ni kuma yɔrɔ min ɲɛna peut-être o y'an ka karamɔgɔw ka kalan kɛko ɲuman ye mais an ka kalandenya ni fana kɔnɔ yɔrɔ dɔ bɛ se ka porokoto an bolo an bɛ hakɛto ɲini kɛ an lamɛnbagaw fɛ an b'a fɔ hada wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. An balima alisilamɛ balima DMS TV studio ma filɛbaga bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ waleɲuman dɔn ka foli ni waleɲuman dɔ bila an ka karamɔgɔkɛ la Fadilatu Cheikh Umar Jara Ditu Mobo Ɲamakɔrɔ Zawiya 10e carré kɔnɔna na Zawiya kura min jɔra walima n b'a dɔn o hukumu kɔnɔna na an b'a fo ka barikada ka waleɲuman dɔn a y'a sen bɔlen k'a kɔnɔkɔrɔnin ka na an ka studio Norma Ban kɔnɔ dɔwɛrɛ t'anw da fɔ k'a fɔ k'a ni ce an bɛ ala deli ala ka barika don a ka dɔnni na ala k'a ka dɔnni zidi yarabi ala ka fɛnw bɔ a yɛrɛ la mun ka fisa n'a yɛrɛ maa min jɛmukan labɛn ka se aw ma aw balimakɛ aw denkɛ Abdul Aziz Muhammad Dunbiya Madu Dunbiya denkɛ Mali kisiki an bɛ cɛkɔrɔba ɲuman fo ka barika da ka waleɲuman dɔn ko ala ka barika don a n'a si la an bɛ Tijaniya karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo ka kalanden bɛɛ lajɛlen fo maa minnu ni Sheikh Mɔbɔ Jara nana an b'u bɛɛ lajɛlen fo an ka Seyidaba n'an ka Usazuba an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn k'an ka karamɔgɔkɛ ba fo Sheikh Kawusegu Jakite an y'ale bisimila studio Norma Ban kan fo ka taa se Seydou Baro ma k'a an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn n bɛ dansigi kɛ an ka bi émission na an b'a fɔ la haza salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا
قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين